premier site web qui vous fera découvrir de nouveaux clips, musique et prêches, émissions et actualités musulmanes en exclusivité. Abonnez-vous dès maintenant à nos différentes chaînes de Zigri Plus et retrouvez le meilleur de l'actualité. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahillazi la yadurru ma'a ismi shay'an fil ardi wala fis samai wa huwa as-sami'ul 'alim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi Muhammad wa sallim tasliman kaseera. Alhamdulillah, ambadu ambe ofu malikono ani malikokan ni ando toy anga emission kono no seko ani donko walanda di ale kenay ola bi ambe foli kerengre ambadi mu nulu kembe ka ankanu jiyan kono farafina farajela ani arabula amba fuye ko alaka sanchama yira ana alaka anjurumu yafa mi fora here mi ko nyine sankono alako here di o ma anfleka do sankora min kono bana be mina alaka kenaya di kenaya be mina alaka do faraka geleya be mina alaka geleya wuli here be mina alaka do faraka ni anyi seku ni dongo ale walanda di kene kono ni ku seku ni dongo abe fencha manta o fendo e jume jinye bebe giri na bi femi yere nyini ni no fe na bi foma nafulo ni doko harjige nyuma harjige be nafulo be difference to nimbe uni nyogonche o menimi ma fam dora wike kuno kwa be kilinyi kasoro difference do nimbe uni nyogonche mo dobe a harjige kain a harjige kakene me atigite nafulo tigi aten nafulo tigi ya okumu kono fana ya dama domaine de donc jiere bi bulumi kampi aramade la fuiti lampi ni nafulote ka fo amina sigide ka fere doke wala ka tekniki doke pour que hada madon ha anyoro ni wala kata gerana a anta kuntoyi doni yere koro e jume yi min do iko ke kamuko nafa kani dade i ka don fen kan mami jiye mogo bala mami adamadia mogo bala mami nyinemaya mogo bala o kuma ni ya fo ni mi mogo be ala ibulo obi yoro nyini ke o mais obligatoire te ko e a fo ko jakuya ko beki yoro nyini la o te jakuya mais ni mi mogo bala alebe ka nyini ama soro yorodo onni aya yorodo ebulu ibse ka deme to womina ba tigi demeti ni ma kelin deme aka here soro ale tigi fana bina ma juli deme ni kono odla ni doni nyene masoro ake ka barake kana ake boro kono fenyi kana datugu kabla ni ya datugu kabla lahara ini doni mitakiri sabo alama di ema okama afle en Afrique on be ka mogo nyeni fe bi ni kono telephone na kura ma fe na avion na bateau na doni dodi ni bedla na me ka mogo nyala onulu tunya kerengere nu yere yi ka dawo yere ma o ma kanu ma shika nafa sorala dala on be ka nafa min sorala be an mo sorala wa on tadlani ka dokala de on tadlani o ka dokala
kumana e maa min bi n'i bi nafolo ɲini yɔrɔ la i bi tunga fɛ i bi jamana yɛrɛ kɔnɔ sɛŋɛ bi diɲɛnatigɛ nege bɔ mɔgɔ la kabini kunun a bilama ka jugu n'o ye ni fɛn t'i bolo i kɔni bi ɲɛnɛmaya kɛ diɲɛ kɔnɔ mɛ ɲɛnɛmaya in tɔ ka jɛ don i b'a kɛ tɔɔrɔ ni degun kan wala i ka sɔn fɛn bɛɛ ma diɲɛ laban tile taamasiyɛn ye kɛr'o ye dɛ kuranɛ kɔnɔ sura dɔ bɛ yen u bɛ sura in wele ko suratu zariya a b'i komi n'i donna turabu kɔnɔ turabu nafolo so tiletigi o de ye ngariya ye mɛ turabu nafolo fin so o ye dibiso den de ye n'o ye alimangosi ye mɛ kuma dɔ a fɛn fila bɛ ɲagami mɔgɔ caman bolo o kuma n'i donna kuranɛ fana kɔnɔ caman ko wakiya de ye kuranɛ nafolo so ye wakiya y'a tile de ye lakile don a bɛ dɔɔni kɛ mɛ kuranɛ nafolo fin so yɛrɛ o ye suratu zariya de ye o suratu zariya in ale bi fɛn damadɔ de di adamaden ma a fɔlɔ a bɛ nafolo d'i ma a filanan a bɛ tɔgɔ d'i ma a bɛ dawula d'i ma zuruya minnu fana bɛ bɔ i la n'o y'i bɔnnaw ye i b'a sɔrɔ a bɛɛ n'o makama kelen n'o bonya kelen u n'o bɛna diɲɛ na mɛ munna mɔgɔ caman bɛ yen u da tɛ s'a ma très généralement ale baara de ka gɛlɛn fo ka taa fɔ a to ten bɛɛ tɛ se k'a baara wa bɛɛ yɛrɛ fana t'a baara ɲɛdɔn hali ni ko i b'a baara caman fana ye olu yɛrɛ togoya bɛ tila k'a tiɲɛ u yɛrɛ bolo sinon ale ye fɛn ye bi gindow tɛ dɛ kuma dɔ an ka sigi émission kɔnɔ ka nin fɛn dɔw dayɛlɛ kɔrɔw de b'a la a bɛɛ tɛ se ka fɔ yan mɛ n'an y'a dayɛlɛ e k'a faamu kodɔnna minnu bɛ ka lamɛnli kɛ olu fana k'a faamu a ka ca ala fɛ n taara nin yɔrɔ in na n taara nin miliyɔn hakɛ in tiɲɛ n taara nin yɔrɔ in na u ko n ka nin di u ko n ka muso di u ko n ka n den di u ko n ka n yɛrɛkun fan dɔ di wariko mana s'o ma i nin bɔ a la e bɛ nafolo ɲini i musow i denw i balimaw i masaw de jigi tuguli n'o hakili sigili kama mɛ n'a taara se k'i k'olu di k'olu fa k'olu yɛlɛma ka kɛ wari ye ka di e yɛrɛ ma terikɛ i nin b'o la a ɲumanw bɛ yen a caman min fanga ka bon ka tɛmɛ olu kan yɛrɛ n bɛ segin a kan a ɲumanw bɛ yen a y'olu ɲɛɲini a k'aw sigi k'olu kan hɛrɛ ye hakilisigi de ye dɛ e kɔni b'a dɔn n'i ye maa di u k'a tigi kɛ fɛn dɔ ye ka d'i ma hakilisigi kɔni t'i ye o hakilisigi t'i ye diɲɛ na ayiwa a yɔrɔ dɔ la ma fana maa tɛ se ka fɛn fɔ o kɔni kan donc ninnu ye siraw ye minnu ye sira jɛlenw ye nɔgɔ tɛ minnu na fiyewu n'i y'a kɛ a t'i ka ala ko tiɲɛ a t'i ka alijinɛ kɔnɔ ko tiɲɛ a t'i ka maa ko tiɲɛ wa i bɛ diɲɛ hɛrɛ sɔrɔ i sago la i bɛ tila ka ala bato ka don alijinɛ kɔnɔ i sago la dayɛlɛlen do ye ne ye min dan b'a la dayɛlɛlen bɛ ye mɛ ni maa o maa sikan bɛ fɛn dɔ la siga yɛrɛ hali ala tɛ bato siga kan n'i bɛ ka ala bato kɛ ni sigara k'a fɔ ne ka nin seli jɔ ko 2 don wala 3 don o y'o seli nakasilen i bolo kana siga min b'a fɔ o b'a fɔ tuma min o y'a sɔrɔ a danganiya b'a yɛrɛ yɔrɔ e min dan b'a la da gosi i k'a lajɛ kɛ
e min yɛrɛ ko I dan t'a la a to yen foyi tɛ diyagoya ye diɲɛ kɔnɔ o tuma an b'a ɲini Alahu Taala fɛ Ala ka faamuya ko ɲuman di an ma Ala k'an kanda sallu ala rasul